Balimao, Alignokuma, Kabako. Billet mardi 30 juin 2026. Ko Assimi Goïta n'y a moro keme fla, ani moro biduruni ko de fa, wala sa okase ka fanga soro. Malion, kuma imbora moro mida bubu mabel jawaradi. Watimna, ani fanga kumandi. Muna mena video ira ola, mena na révélation were kawye malion, bi video toko de ko film terminé. Malion kodo be dogola meno de fwa ngena bi, abe na yele fa kono ba odimi, au nyanga jefolo, nga na jefolo. C'est le seul leader politique qui n'a pas oublié. Ani mo baba o ngele o ga famu mo ka ta la be na ba jo bi de ko ai de justice la o fura me disi pra. Disi ai ka so da ka ba mo lo boya. Na ko justice ku de o do a mu da de justice la. Ai fu mo an sa ba fa. Mo ko kele pra ni mo ko biduru ani duru. Yo fa o ta la fa so. O do ma justice ku de. Voilà. Kuye mogo keme fla a mogo biduru ani duru kuye faka kuye kasobon dakare koko ka mogo labo yaro ni kuma bala malien bela bubu ye ni fo dumi ama fo ka to Ameriki ama fo ka to Faransi ama fo ka to Côte d'Ivoire aya fo ka to Mali dukukolo de ka ay ni fo kuma ka jone de menindo akume ka bube de menindo ay kuma ina mede malien ay ni fo kuma ka bube de menindo bubu mabel jawara yaro ni kuma yi Mokasi mama fo no temena kuma koro de do oui kuma koro do o doni kelen kama an kume ka transition soutenu an ni kuma ime awati an de kume transition ere teti neni ben le cerveau an de kume ka transition ere kuru kara teti re akume neni ben de bulu an de kume kontrani ke sorasui an kle ama fo sorasui na aita bubu mabel bune aita nyang mine aye ni nyangi ay nunu kuma be nunu ya fo odo malien bebe Assimi Goïta ko abaro muyato uma bubu mabel menea ani ndona parce que odo malien be kumbe transition fait muko kelengele no kumbe kuma ngume yele umadi bubu nunu be boka kuma ambulaje anti dimi ambe yele uma est-ce que awo nye ka video ke bubu ye kuma mun fo nema mugo ye kibise ki to malla kan fo bi kite mine ale ya fo kunu ka mogo mi toy o mogo kelon de be toujours fallait makede o mogo kelon de be no Assimi Goïta o de be mais bubu ye ni fo ni ndona yara ma minede n'est-ce pas bube ka ay bube be na sadora bu ay bube ko bla kana tuku sora suko ama tuku sora suko ko akuma famia otede ay bube de desera o minena ay bube ko bla Oroto bube ka saya la kabeta bube somogo ya genga boy parce que janfanti di bubu kume buka bube de défend bubu ya je ko foiti amamuda Assimi nunuka mais odo ma mene parce que odo uma bubu mabel mene côté fla de la et raison fla de la ma bubu mene ka don kasola et raison folo mo malien be kumba Assimi nunu fait hal marché ou politicien ou marché ou ke an ma yellow ma parce que jama kumbe transition ko do da me fe ka yira malé on a bi o mogo kura munu nana yele ma ka ke transition de défense ta ka ba o de be ka transition sous mogo la o lu e mu fo ane an be ka mu fo ay tout flat ta ku comparé ne kele ma fo nga sime mogo keme flafra ne mu fo de mais o lu o fo ale klara ka fo kale te Assimi reconnu ko Assimi ta le ka président ko bube maiga da le ka président ale o befo bon ole ni galomi tika ka noro Assimi Goïta RFI ni France 24 nunu me ka koko kere olu de folo ye kuma munu fo de RFI ni France 24 ni de ko Assimi nunu ye mogo fagalai parce que bubu mabel nunu da fo RFI ya ta o fait o kuma koro de be ka Assimi nunu kelefo bi ane ne be ka France défend jamais Neta Assimi fait mais neta France fait bebodo bon bobo bora ka ni fon dona n'est-ce pas parce que odo jama kumbe Assimi ko odo mogo kumba fait ali irisu natola Abdou Niang bora ali irisu nato Abdou Niang bora koni irisu nana ko na shia kele ke mali kono RFI ni France 24 be ka kuma fo RFI ni France 24 be ka kuma fo Abdou Niang de folo kuma nbe fo kateme avido beu Nengoma berger ndebala. Donc c'est pour vous dire malien ku si ka question posée au Irak. Mona kunu
Mɔgɔ kun bɛ Asimi critiquer foyi tɛ bɔ a la mais bi a tɛ se ka kɛ parce que a sanga de binna jama t'a kɔ u ja tigɛlen don u ka fanga barika banna u bɛ siran hali ni fiɲɛ cira u ja bɛ tigɛ hali ni san kulukulu la a bɛ kɛ Asimi kɔnɔ ko dɔ bɛ fɛ ka n'a ka fanga kama c'est pour ça adamaden anw de tun ye Asimi ka fanga birifini ye a y'anw bɛɛ kɛlɛ mun y'a bila nin kɔnɔ mun y'a Asimi bila nin kɔnɔ anw de tun bɛ ka transition dɛmɛ wagati min ni sɔrɔsiw tun b'a ɲini k'anw yɛrɛ ma bila ɲɔgɔn na c'est-à-dire ne sigi ne yɛrɛ ɲini ko o kuma ninnu ye ni sɔrɔsiw ninnu danga de bɔ ninnu kɔ wa mun de b'u kɔ an bɛ k'u dɛmɛ dɛ mais anw yɛrɛ ma fara ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ni sɔrɔsiw kuma dɔrɔn u bɛ dɔ kɔrɔ fɔ i ye c'est-à-dire ne segu tungara an ka sigi an ka kuma Maliko kan o de ka di ne ye mais ni sɔrɔsi ninnu bɛ kuma téléphone na i kɔlɔsi bɛn na han i kɔlɔsi karisa la o naga-nagakanw de b'u da quoi c'est-à-dire k'aw ye dɔrɔn aw tɛ bɛn bon a kɔlɔlɔ bɛ jɔn kan bi a kɔlɔlɔ b'olu de kan bi hali y'a ye Sadio affaibli bi dɔwɛrɛ tɛ u ka u yɛrɛ ka politique de don Sadio bɛ kɔlɔlɔ fɛn fɛn kɔnɔ a bɛɛ y'u ka ko de bon mun ye Sadio sɔrɔ a bɛ se k'u bɛɛ sɔrɔ parce que tere tɔrɔ ma Sadio faga dɛ Asimi de Sadio faga awa tɔ fɛn fɛn filɛ nin a sigi laban bɛlɛni turuturu de don donc a fɔ ɲɛna bubu ye nin fɔ nin don mais o bubu kelen de bɛ bɔ a ye nin kɛ karisa la o don an y'a mɛn an ma kuma o don dɛ parce que o don anw dalen b'an yɛrɛ la depuis anw de bɔra transition in kɔ transition in sanga binna depuis mɔgɔ c'est à dire que élément fila bɛ yen ne segu tungara an ka ne bɔ ne an ka ne den kɛrɛfɛ an kana ne yɛrɛ tɔgɔ fɔ sa transition in moteur ke Dr Choguel Kokala Maïga ani Ben le cerveau di ne tɛ n yɛrɛ fara kan quoi ne bɛ n yɛrɛ bɔ a la quoi ne t'a la mɔgɔ fila Ben le cerveau Dr Choguel Kokala Maïga hali sini ni Choguel Maïga ni Dr Choguel Kokala Maïga ni Ben bilara ko baara ka ɲama Asimi ye mangoya min sɔrɔ a bɛ se mais Asimi ta tɛ se ka na bilen parce que a ye Asimi ye kalekan sɔsɔli min kɛ o kara b'a kɔ quoi sauver cogo tɛ Asimi na sans mentir mais olu bɛ se ka ko dilan cogo dɔ la quoi mais a y'o bɛɛ janfa bon bubu ninnu ye nin kuma fɔ nin don na o mɔgɔ kelen de nalen bɛ bi k'i cɛsiri k'olu de bɛ Asimi fɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan n bɛna deuxième vidéo kɛ n bɛna Abdou Niang fana taw yira u la et puis ne ye bubu ka nin fitini dɔrɔn de la dɛ et puis yan'a ka transition dɛmɛli daminɛ voilà ale ye nin nkalon tigɛ ka nɔrɔ sɔrɔsiw la mais n k'ale tilara ka tugu sɔrɔsiw kɔ Evelyn Diack ninnu bɛɛ marche kɛ sɔrɔsiw contre la je pense que j'ai la vidéo là ici là a ye Evelyn Diack ka marche lajɛ Agnatala marche be organiser Asimi contre la mais o bera Asimi akli sigilen don parce que Ben B parce que Dr Choguel B Allah mais bi a te sinogo c'est ne arama de yɛrɛ ka gɛlɛya ɲini ka ki yɛrɛ ka nin to ya bon bubu ninnu filɛ bubu ninnu tɛ se communication na stratégie mun kun bɛ Ben le cerveau ni Dr Choguel Kokala Maïga bolo non la stratégie était bonne bon ale olu dabɔ la ka dani ni mɔgɔ ninnu tɛ se communication ninnu bɛ se mɔgɔ buuja ani ka ngalon tigɛ nous me sommes dɔrɔn la bon depuis nous nana ka transition kunkolo ta ka di ninnu ma dɔrɔn Mali binna Niger tɛmɛna na Burkina tɛmɛna na Mali kuma bɛ filɛ ɲɛkɔrɔ ne y'a ye bi Asimi tɛ sɔn a ka critiquer comme Asimi kun bɛ critiquer mais bi Asimi tɛ critiquer dɛ ne Asimi critiquer bi dɔrɔn i bɛ taa kaso la parce que a b'a dɔn a ka fanga jelima ka go fɔlɔ Evelyn Diack ye marche la yara ne y'a vidéo yira la Bubu Mabel kun bɛ marche organiser ya foyi tɛ bɔ a la an yɛrɛ kun bɛ yɛlɛ u ma de parce que an hakili kun sigilen don malien bɛɛ kun bɛ Asimi kɔ mais a sanga de binna quoi c'est-à-dire que Asimi bɛ n'a fɔ wara joginen quoi c'est à dire a sigilen bɛ bi a hakili sigilen tɛ parce que a b'a dɔn a ma ka go Asimi Goyita jelima ka go bi ko wulumusonin bo bi et puis saraka ye Asimi bila yɔrɔ min na Asimi ye Ben le cerveau ni Choguel Kokala Maïga kɛlɛli min kɛ ni kuranɛ cɛ ni Asimi ma sigi Ben ni Choguel ma na Asimi na malo cogo ma jugu ni karafita ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ a y'a sɛbɛn ka da dɛ
a olu de janfa ni y'a ye bi ale tɔgɔ bɛ fɔ olu de don mɔgɔlankolon minnu tun bɛ kɛlɛ kunu e olu ta k'o bila devant na maliyɛnw ɲɛ b'o la jɔn bɛ da i la bɛɛ b'i kɛ mɔgɔlankolon ye bɛɛ tigɛr'i la hali wulu ni hali ni Asimi tɔgɔ fɔ wulu na bi a bɛ pɔrɔn ci ka tɛmɛ awa don dɔ bɛ k'a la m'a fɔ bi m'a fɔ sini don dɔ bɛ k'a la a bɛ se ka kɛ anw balolen tɛ na kɛ o don Asimi yɛrɛ balolen tɛ na kɛ o don aw yɛrɛ balolen tɛ na kɛ o don peut-être anw denw anw mɔdenw ni Asimi tɔgɔ fɔra hali ni Asimi tɔgɔ fɔ ka wulu tɛmɛtɔ to ni min kɔlɔsi a bɛ wogon ci la n'a ma kɛ Mali kɔnɔ a ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ bi marifa b'a bolo a bɛ mɔgɔ bagabaga fɔlɔ a kun tɛ nin kɛ fɔlɔ a kun tɛ mɔgɔ minɛ tan cogoya la fɔlɔ Asimi kun tɛ mɔgɔ minɛ kɛ tan cogoya la non mais bi a bɛ mɔgɔ minɛ kɛ parce que hakili ma sigi parce que ne janfa kɛ i ti lafiya o a b'a filɛ yɛrɛ ka dingɛ de kɔnɔ tan awa nin y'a ka ko de bannen koyi c'est fini o de kun ka kan Allah,